N'an bɔra o yɔrɔ la, jɛkulu min sigilen don kalatako sabatiko ɲuman kan an ka jamana kɔnɔ, olu ye kalan kɛ musow kun minnu bɛ parti politiki tɔnw na, walasa ka kalata tɛmɛnko ɲuman ka ɲɛfɔli kɛ u ye o ko kun kan. Ismaila Sise, ale b'a tɔ ɲɛfɔ an ye. Nin ɲɔgɔnye kun ye ka dɛmɛ don parti politiki musow kun waasa u sen ka ye kalataw la, u ka laɲiniw ka kɛ sɔrɔfɛn ye, u k'a ɲɛdɔn fana kalataw bɛ kɛ cogo jumɛnw na, a daminɛ, cɛmancɛ fo a banyɔrɔ, u kan ka mun de kɛ, saraw jumɛnw de bɛ a kɔnɔ, waasa musow jɔyɔrɔ ka caya kala talen kɔ. Laɲini ye min ye, document minnu bɛna dilan bi, an ka se ka baara kɛ n'u ye. IFES kɔfɛ, an bɛ se ka taa mɔgɔ wɛrɛw lajɛ minnu bɛ se k'an dɛmɛ, an ka se ka muso caman faamu, muso caman ka se k'a faamuya élection ye mun ye, an kan ka mun dɔn élection na pour que an bɛ se ka passer. Donc n'olu ye document in dilan bi, an bɛ document in de ta sisan ka plaidoyer kɛ n'a ye. An y'a laɲini ka taa IFES nɔfɛ pour que u ka se k'an dɛmɛ an ka processus électoral faamu cogo min na. Nin y'a siɲɛ gɛlɛn ye nin barosigi ka kɛ parti politiki musow kun. U dɛmɛbaa ye jɛkulu min tɔgɔ ye ko IFES, ka kalata kunkanko kumaw ɲɛfɔ.